diɲɛ jamanaw bɛɛ la. O de kama an bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yan nka ne yɛrɛ ka baara ye min ye dugukolo sanfɛ ne ni aw bɛɛ jɛ ye silamɛya ye mais baara min bɛnna diɲɛ kun dalen don ne ka fɛn min na bi san 32 o ye mɔgɔ magoɲa de ye. O mɔgɔ magoɲa ye dɔnni a ti sɔrɔ f'a k'a sɔrɔ i ni mɔgɔw fana jɛra a kan. I y'a kɛ dɔw ye maa i tɛ se ka bɛɛ magoɲa nka i na dɔ magoɲa. O tuma na diɲɛ ye ne ko ladɔn internet sanfɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ la yanni n ka se nin sigiyɔrɔ in na yan. O de ye n ka baara ye télévision so la. Wa dɔnni min don Ala ye min sɛmɛna o ye dɔnni min kun bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ ɲini ka tunu maaw bolo. A dɔnni bɛ ɲini ka tunu n'i kun ye du ɲuman fɛn o fɛn ye i b'a sɔrɔ maa hakilima dɔ b'a du kɔnɔ a tigi bɛ se ka dɔnni saba fɔ ka tugu ɲɔgɔn na. Kana nin kɛ nin man ɲi, kana nin kɛ nin man ɲi, n'i ye nin kɛ nin ka ɲi. O ye maalefinya tinɛ ye. Ni tinɛ tɛ adamadenya la Ala kun di maa da ka hakili d'a ma. Tinɛ bɛ hadamadenya la, tagacogo bɛ hadamadenya la. O de ye ladamu ye. Ni ladamu sɔrɔla ka ban i ni Ala bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O dɔnni wɛrɛ minnu bɛ yen komi an y'a fɔ aw ye an tun ka kan ka taa jamana dɔ la n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye. Taama in n burankɛ a ye latigɛ kɛ yen an kan ka taga yen mais kow cɛyara. Anw bɛ jamana min kɔnɔ bi a kuma cɛyara tile 2 in nɔ dɔɔnin. Anw t'a dɔn ni ko bɛ yen mais an t'a fɔ ni ko fana bɛ yen. Mais anw kɔni ye dɔnnibaaw ye n'an kunkolo ye min jira an na an b'o de kɛ. Maa kan ka k'i sigi k'i basigi i ka denbaya kɔrɔ nin waati in na. N'i bɔra ka taa jamana wɛrɛ a ye komi n'i donna du wɛrɛ kɔnɔ n'i bɔra i fa du min kɔnɔ n'a datuguli ye i bɛ hami dɛ. Anw ye maa minnu ye maa si tɛ se an ka denbaya ka ci la n'an yɛrɛ tɛ. Bon jamana kuma cɛyara dɔɔnin an t'a fɔ ko bɛ yen Ala kɔnɔ ko kɛ Mali kɔnɔ nka an dɔgɔ ne ka dɔnni bɛ min jira an na malidenw Mali faamaw Mali ɲɛmaaw Mali jagokɛlaw silamɛw u ka jɛ dɔrɔn u k'u bolo di ɲɔgɔn ma. U ka dusukun kɛ kelen ye. U ka yafa jɔyɔrɔ dɔw kɔ Ala kama. U ka yafa jɔyɔrɔ dɔw kɔ jamana in hinɛ kama. N'o kɛra u bɛ bɛn ko la, n'o kɛra u bɛ bɛn fɔ la. O tuma na taama min n'an tun y'a daminɛ an bɛna taa Côte d'Ivoire bi an ye taama in bɔ a ma fɔlɔ. An m'an sigi bari ne tɛ se ka n kɔdon Mali la nin cogo in na. U bɛna fɔ mun bɛ Mali kɔnɔ ne t'a dɔn n t'o fɔ mais ne yɛrɛ ni n ka faso kanu Ala ye dɔnni min di yan o kama min sigi Mali bɛ suma ne ɲɛna. Taama in bɛ bɔ a ma fɔlɔ dɛ. Taama in bɛ bɔ a ma n'an donna wale du wɛrɛ kɔnɔ ni da tugura o ye kojugu ye. Minnu bɛ se ka to a kɔnɔ ka ko dɔ kɛ Ala deli la ni da tugura olu ye ko bɛɛ gɛlɛya. An t'an kɔ don an fa du la k'a sɔrɔ a kuma ka ca. An m'an sigi k'an fa du kɔnɔ a ka suma. Ala ka Mali suma. Ala ka Mali suma. Bi hadara kan ka kɛ wazifa kan ka kɛ mais an balimaw nana u nan'u ka ɲininkaliw sɛbɛn. O tuma na a b'a sigi a bɛ an filɛ ɲɔgɔn na. Ni téléphone bɛ min bolo n'i ye min sɔrɔ k'o soɲa bi min ma k'aw ɲɛna fɔlɔ o bɛna k'a ɲɛna bi. Seku Amadu yɛrɛ ye min ye o de bɛna kɛ bi. Nin bɛ kɛ dogo la aw t'a dɔn a b'a ye télé la de. Bi ta ti kɛ kungo kɔnɔ a bɛna kɛ kɛnɛ kan sisan. O b'a fɔ ne ma Mohamed Jara ni bɛɛ b'a fɔ Seyfula. Seyfula de filɛ nin ye. TV Zara la Seyfula nin de don.
o kuma na an bɛna baara in da don a diyara n ye ok an b'an lajɛbaga Mali kɔnɔ Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ Sefula Media bɔlɔlɔw sira fɛ ka taa se Tɔyifatu Media siraw fɛla la ani Sababu Ɲuman Media a bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ yan bi a bɛɛ lajɛlen bɛ direct la k'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ani maa caman bɛ sɔgɔlen b'an na bi min Seko Amadu Siribe a ka zawiya kɔnɔ Cheikh Amadou yanni an ka don an ka ɲininkali kɔ i salamu aleykum. wa aleykum salam. Kori baasi t'i la. baasi t'an bɛ ala fo. Cheikh a kɛra faama ye. o kɛra. Cheikh Amadou i kanubagaw bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen la a ka di i ka folikan ani i ka bilasiralikan ka ɲɛsin u ma an ka sɔrɔ ka don an ka ɲininkali kɔnɔna la. ayiwa alhamdulilahi bisimilahi rahmani rahim wasalatu wasalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Amadou Sidibe Baningo Amadou Mali la Bamako Mudugula Farada nsigiyɔrɔ bɛn bɛ Yama an bɛ Ala fo k'a barikada maalifiya ye sababu ye Ala ye diɲɛ jɔ sabu wa Ala bi diɲɛ wuli sabu su kora sababu Ala ye dugu jɛ sababu foyi sabu dan tɛ hadamadenya ye sabu ye n'i y'a ɲɛɲini i b'a ɲɛ sɔrɔ an b'an kanubaw fo diɲɛ jamana bɛɛ la kɛrɛnkɛrɛnlen yala kɔdiwarikaw o kɔfɛ faransikaw o kɔfɛ ɛsipayikaw ani italikaw ka amerikikaw fana fo Sheikh Amadou Sidibe don maalefinya ye tinɛ ye Ala ye danni kɛ sababu don Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko silamɛw a ye ba ɲuman ɲini a k'a bila den ɲumanw ɲɛ denw tɛ nɛni ni ba minnu ye a y'a ba ɲuman ɲini a k'a bila denw ɲɛ a ko n'o kɛra aw bɛ wasa Ala ye dali kɛ n'a ye fɛn o fɛn da a y'a kɛ fila fila a fila fila in kɔnɔ Ala y'o kɛ cogo di su y'a dama yɔrɔ ye wa tilefɛla y'a dama waati ye Ala ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ o kɔfɛ tilefɛla ni su o bɛ taama fɛn min kɔnɔ o bɛ taa dɔgɔkun tile 7 de kɔnɔ o dɔgɔkun tile 7 o min filɛ o ye Ala y'o da ka hadamaden kɛ o ye mɛ o ka haya bɛ bɔ jumɛn na o ye suratu fatiha n'a bɛ fɔ o ma ko basumala o basumala in dalen don k'o kɛ haya 7 fana ye donc maa ye 7 ye o maa 7 ye dɔgɔkun tile 7 kɔnɔ n'i ma kɛ samedi den ye i bɛ kɛ dimanche den ye wali lundi wali tarata wali araba wali alamisa a bɛ kunjɛ juma o tile 7 in haya 7 min bɛ kuranɛ kɔnɔ n'o ye bisimilahi o kuma adamaden kelen kelen bɛɛ ka dani bɛ nin kɔnɔ i bɛ sɔrɔ min kɛ diɲɛ na a b'o de kɔnɔ adamaden bɛ koli min kɛ diɲɛ kɔnɔ a fana b'o haya 7 in kɔnɔ maa tɛ yen k'i ka sɔrɔ tɛ fatuya kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko basumala n'a fɔra bi min fɔla bisimilahi ko fɛn o fɛn n'i y'a sinsin i b'a sinsin Ala kɔ la Ala de b'a doni minɛ k'a jɔ o de ye bisimilahi ye arrahmanu o arahmani min filɛ hinɛ mun bɔra Ala fɛ diɲɛ kɔnɔ a y'o bɔ danfɛn bɛɛ lajɛlen ye arrahimi o kuma maa minnu ye ale Ala bato o kuma o hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ olu ye alhamdulilahi tando bɛ Ala ye maa dɔw ka haya de ye nin ye ten n'a bɛ Ala tando n'a ka sɔrɔ ye dɔrɔn i b'a ye a ka sɔrɔ bɛ bonya mɛ o tigi dɔw bɛ yen olu bɛ yɛlɛma ka kɛ Ala jugu ye i b'a ye a ka sɔrɔ de bɛ nagasi o ko in bɛ nin cogo la maliki yawmi diini o ye sara don ye sara don o de ye maaw ye maa minnu man kan ka maa ɲɛjija o tuma na i bɛ t'o dɔw sɔrɔ olu bɛ kɛ bakili u bɛ ba Ala rɔ n'i ye hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ sa o hɛrɛ b'i jɛnsɛn ya kana abidu wa ya kana stayinu an bɛ Ala bato ka dɛmɛ ɲini a fɛ an tɛ dɛmɛ ɲini dafɛn wɛrɛ fɛ ɔ n'o den sugu dir'i ma i bɛ taa sɔrɔ o bɛ yɛlɛma k'o kɛ bolisɔnna ye ɔ o tɛ Ala bato fiyewu donc o ka ko bɛ ɲagami ɲɛ tɛ sɔrɔ o ma o tuma se fila Ala ye dali kɛ nin cogo la Ala k'o la a ko kalaka samawati wal ardu wa ma bainahuma fi sitatin yawmi a ko ne Ala ye sankolo da ka dugukolo da fɛn min b'a ni ɲɔgɔn cɛ k'o da a ko n y'a kɛ k'a ba tile 6 de kɔnɔ sankolo jɔli ko Ala fɔlɔ l'o de la k'o jɔ n'a kun ye dugukolo jɔ dagɛlɛ dɔw bɛ n'a fɔ ko Ala ye nguloma turu dugukolo kan ka sankolo gulo a m'a kɛ ten dɛ a ye sankolo fɔlɔ gulo ni ka n'a laba dugumakolo kan hɛrɛ min b'o ni ɲɔgɔn cɛ ni k'o bɛɛ lajɛlen kɛ e b'o la ne b'o la sɔrɔ o sɔrɔ bɛ diɲɛ na ka se jiriw ma ka se kuluw ma ka se dandanfɛnw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ o la Ala sɔrɔla k'o kɛ o ni
ɲɔgɔn cɛ k'a tilara la ko k'a bɛn don jumɛn ma a y'a daminɛ don min o filɛ nin ye o ye dɔnni gundo ye a daminɛna jumasi ka taa ntɛnɛ ka taa tarata ka taa araba alamisa a banna la ka bɛn don ma o ye juma ye samedi tɔgɔma f'o la ayiwa munna o tuma na samedi tɔgɔma f'a la mun na tuma dɔw la samedi den dolo bi don jumasi den ta la waati dɔw la samedi den dolo bɛ segin ka na don juma la o tuma samedi den ka ko ti basigi hali ni se b'a ye i b'a sɔrɔ a hakili ma sigi n'i ye den wolo samedi waati dɔ la sigasi t'a la hali n'a kɛra tile kelen fa ka don a la ka kɛnɛya fa bi don a la kunkolo bɛ wuli a b'a janto o la o tuma na sa nin bɛɛ lajɛlen fɔra dɔnni kɔnɔ k'a jira hadamadenw na an k'an mago ɲa n'a ye nka ni dɔnni kɛbaa dɔgɔyara ni ala m'a di maa min ma o tigiw ayiwa ni ala y'a di min ma i kunna jara mɛ n'a ma di mun ma a y'a jija a ka siri maaw la maa minnu ye dɔnni in dɔn walasa a ka se ka dɔ sɔrɔ a la adamaden mago ti ɲa nin ka ɲi nin ma ɲi f'i k'o de dɔn n'a bɛɛ kɛra an k'a kɛ ten min mana bɛɛ ye o tuma diɲɛ bɛ wuli joona o tuma na sa ala ye dali kɛ nin cogo la nin de ye waatiw ye o waati 6 min fɔlen filɛ dali in daminɛna don jumɛn n'i t'o dɔn o ye jumasi don ye ni maa min b'i ka so jɔ i ka so kura n'i b'a sobasema daminɛ n'i y'a daminɛ jumasi i n'o so jɔ k'o ba i ti dɛsɛ o la o ye masa solomana ka don ye masa solomana min n'a kun bɛ wuli sokɛ 100 faliba 100 falininkuru 100 a b'u dɔn ni sanu ni yakutu ni marijanu la n'a sira yɔrɔ o yɔrɔ n'a bi taa a ti bɔlɔ gɔgɔ bɔlɔ minnu bɛ turu ka sow ni faliw sira a la a bɛɛ kun ye sanu de ye o solomana ye o de ye jumasi den ye maa min ye fanda kadijatu ani awa fatumata ani minɛta olu de ye jumasi denw ye i b'a sɔrɔ furu kɔnɔ olu de bi sɛgɛn hali ni se bɛ kɛra i cɛ ye i b'a sɔrɔ ale b'i k'a faden di o ko dɔw ye dakan na o tuma na sa o jumasi min filɛ n'i b'i ka furutaama kɛ n'i y'a daminɛ o la fana a daminɛ o la walima i y'a laban alamisa la o bɛɛ lajɛlen ye kelen ye jumasi de ye furutaama don ye o de ye fɛn ye faamaw sera ka min dɔn o de kɛra o de ye o de ye sokura jɔ don fana ye ni maa min bɛ yɛlɛma i ka sokura kɔnɔ jumasi tile bannen i bɛ yɛlɛma a kɔnɔ k'a dugu jɛ ntɛnɛn ni maa min bɛ taa jagominɛnw da k'e bɛna commerce kɛ i b'a daminɛ ntɛnɛn n'i y'a daminɛ o la o butigi tɛ bi fiyewu wa o tɛ datugu wa i ka jagominɛ ti bi fana o tuma na ni maa min b'i kun di ala ye dali kɛ don ninnu na tarata o ye nafolotigiw ka don ye maa minnu ye milliardaires ye diɲɛ kɔnɔ ala bɛ tarata den caman kɛ o de ye n'i b'i kun di i b'i kun di olu fɛ hali n'i t'u ka don dɔ ye i ti sa n'i ma kɛ nafolotigi ye n'i tora k'i kun di lɛndi ni denw min fɛ ni denkɛw don wali denmusow don i ti sa fiyewu f'i den ka ba pewu k'i kelen sigilen to a y'a jan don o la tɛnɛn n'o b'o cogo la n'o ye lɛndi ye n'i b'i kun di o la a kɛra simayɔrɔ o simayɔrɔ ye i ka tɛnɛn ye k'a to yen tɛnɛn tɛ kunji don ye o bɛ maa ka du yɛrɛ kɛ o tuma tarata o de ye don ye i b'i kun di o la n'i bɛ taa fini bila kalayɔrɔ la i bɛ taa bila arabadon n'o kɛra o fini b'i fara i bɛ kura wɛrɛ sɔrɔ bana t'i minɛ foyi t'i sɔrɔ o tuma na sa o ye araba ye donba ye nabila musa ani isa ani mariyama ani hawa olu ma naani min filɛ olu bangera ka bɛn nin don kelen in ma o tuma araba ye don ye n'u b'a fɛ ka masakɛ min bi n'u y'a daminɛ tarata ka se araba ma u fanga bɛ sa la kumana ko in bɛ nin cogo in na diɲɛ tɛ kunfɛ ko ye alamisa ye don min ye alamisa don o de ye saraka bɔ don ye dugawu kɛ don don alamisa don ye dugawu kɛ don ye k'a daminɛ alamisa 11h ka taa bila 13h ni 13h30 sera dɔrɔn a jɔ dugawu datugura n'i ye baara o baara kɛ o kɔnɔ sa o ti jaabi bilen alamisa don a y'a jan don o la o tuma na alamisa don n'i ye saraka da fɛn o fɛn kan o don ka ala wele n'a ye ala b'o jaabi i bolo o tuma juma don saraka bɔ don yɛrɛ de y'o ye ka saraka da fɛn ka alamisa k'a fa juma 9h n'i y'o kɛ kaban o saraka jaabi la a b'a janto i la maa o maa b'a fɛ k'i ka ko ɲɛɲini nin y'a tɛmɛsiraw de ye hadamadenya ye tɛmɛsira de ye Sefula i bɛ se ka ɲininkali kɛ. a diyara n ye Seku Amadu Sidibe ni Jango Baniko Amadu an n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ maninfinya tana je pense que a kumana olu kan sisan ka daminɛ don min na furu kan ka kɛ don min na
kun kan ka di don min na kan ka baara min kɛ don min na don fɛrɛ bɛ yen ne a baara ma kan ka kɛ a don min na je pense que a ye walawalali don bɛɛ lajɛlen la Sugamado Amadu ɲininkali ka ca mais jɛmɔgɔ ɲɛ b'i la nin wagati la ani sanga nin na surtout Ivoirien caman kun jigi dalen b'a kan le 29 Sugu Amadu b'i bɛna taa Abidjan dugumakolo sanfɛ ka taa hadamaden mago dilan sabu jamana caman mago b'i la mais i ye ordre di ani ɲamaru di jamana kelen min ma fɔlɔ o kɛra Abidjan ye Sugu Amadu Abidjan taga a bɛ danga jumɛn kan Seyfula Abidjan daga n y'a f'i ye anw ka jamana Mali bɛ dakan min na a tile 3 ye bi ye ne dalen bɛ ka so yan n bɛ ka fɛn minnu ye a tɛ ka n ja ne de bɛ dugawu kɛ jamana in ye jamana in a bɛ lamaga mais a tɛ bi mais n bɛ ka fɛn dɔw ye ne tɛna taa fɔ faamaw ye ɲɛ bɛ nin na o mais ne bɛ se ka min dilan yan dalen n b'o de kɛ jamana in sisan nɔma ne ti bɔ ka Mali to tan f'a ka suma wa a bɛ suma o de kama Abidjan daga an y'a bɔ a ma fɔlɔ le 29 ta ye a bɔra a ma maa o maa bɛ Abidjan dayɛlɛli kɛli ye ka sin ne ma kalo kelen o dira Ivoirien ma fɛn o fɛn bɛ taga ye n'a bi awa n'an kun bɛnna kan k'a fɔ a bi kɛ nin hakɛ la an y'o bɔ a ma ni min ye wele kɛ vocal la ni Ala sɔnna an bɛna cogoya f'i ye o tuma Abidjan da kɔni o tellement bɔra a ma ça veut dire k'a jira Abidjan kaw bɛɛ la Ivoirien bɛɛ la bo Sugu Amadu ka Abidjan taga min kun bolo dalen o min Ivoire taga ye le 29 mars b'a bɛɛ la a bɔra a ma ka sababu kɛ Mali bɛ jɔrɔla min kɔnɔ nin wagati la Mali ɲagaminen don a bɛ to yan a se baara min ka Mali dɛmɛ n'a ye faso a tɛ faama dɛmɛ mais ale se ka Mali dɛmɛ Mali bɛ se ka kisi cogo min na ale bɛ to yan k'o baara lawaleya mais Sugu Amadu maa caman bɛna a yɛrɛ ɲininka i kun ye wolodon ko fɔ i ko bɛɛ lajɛlen bɛna wolodon sarakati Ivoirien na i kun na taa nɔgɔya dɔ k'u ye a nɔgɔya a bɛ ka continuer k'i to Mali kɔnɔ yan a nɔgɔya bi continuer kan don Mali kɔnɔ ni Ala ka jɛ ye an ma taa Côte d'Ivoire mais dayɛlɛlen don Ivoirien ye nɔgɔya in bɛna k'u ye k'a sɔrɔ mɛ Mali kɔnɔ ni min yɛrɛ bi na ayiwa o kan contacter vocal la a ka na maa si kana na a sɔrɔ an b'i wele wala an bɛ n'i ye contacter vocal la n bɛ sira don i kɔrɔ i bɛ na cogo min an b'a f'i ye a bi k'o cogo la a faamuna Seyfula an bɛ da don nin dɔw la a ko ni maa min n'i ye den sɔrɔ ni den min wolola kalo tile fɔlɔ i bolo tile fɔlɔ maaw ka partageli kɛ a y'a janto a la farafin kalo tile fɔlɔ a ka farafin kalo min n'a tigɛra a la k'a bɛɛ kɛ 31 ni 32 ou bien jumɛn o farafin kalo in o de ye ko ye wa dɔnni bɛ yen magoɲa bi sɔrɔ yen hijabu bi sɔrɔ yen de adamaden bange cogo la ni den min bangela farafin kalo tile fɔlɔ a tile fɔlɔ 9 heures ka taa bila fɔ 15 heures waati an bɛ waati min na sisan ni den min sɔrɔla o la sigi o kan o den tɛ siri maa la diɲɛ kɔnɔ bilen farafin kalo tile fɔlɔ baati yiri bɛ o la n'i y'a ɲɛ a kan ka yiri minnu ko o b'a la ni den min balola n'a wolola ka bɛn farafin kalo tile filanan fana ma a bɛnna don o don ma kana don in filɛ bilen koyi o kuma na fɛ ka bɔ sɔgɔma ka taa bila lazara la o den fana o tɛ siri maa la nka ni den min bangela kɔnɔ ka bɔ lazara waati ka taa bila fitiri la o den bangela gɛlɛya kɔnɔ o ye awa ibilisa kɔnɔna ye bɔn n'i m'o ka ko ɲɛɲini hali ni ye alimami ye den minnu bɛ bɔ i kɔ ka kɛ soma ye o de y'o ye a b'a janto o la farafin kalo tile 3 ni den min wolola o kɔnɔ 9 heures tuma ka taa bila midi la o den o bɛ se ka kɛ soma ye o den fana bɛ se ka ban ala la o den bɛ se ka kɛ maa ye maa min kungo ka gɛlɛn kosɛbɛ wa i b'o ka ko ɲɛɲini kosɛbɛ farafin kalo tile 3 o tuma na ni den min bangela midi farafin kalo tile 3 k'a daminɛ midi ka taa bila fitiri la o den bangela nafolo cɛ ma n'i y'o ɲɛɲini sɛgɛn tɛ hali ba minɛ k'a to den b'a kɔ la a tɛ fa fana sɔrɔ o tuma ni den min bangela farafin kalo tile 4 k'a daminɛ awa sogoma ka taa bila fɔ lazara n'i y'o den ka saraka a n'a jiriw bɔ o tuma na o den fana tɛ sɛgɛn kɛ ni den min bangela kalo tile 5 o bangela ibilisa kɔnɔ n'i m'o ɲɛɲini den min b'i tɔɔrɔ k'a daminɛ a bangeli ma fo ka taa bila a taamali walima a ɲɛnatigɛli ma a ka ko bɛɛ bɛ kɛ kasara kɔnɔ ten f'a bɛ taa co k'i to a bɛ to ten kasara dɔ la ten o tuma kalo tile 5 de y'o ye i kan ka yiriw de bɔ k'o den sugu ko n'o tɛ den t'i bolo fɔlɔ ni den min bangela kalo tile 6 o b'o cogo kelen la o bangela ibilisa kɔnɔ ni den min bangela kalo tile 7 sogoma ka taa bila fɔ 15 heures o den bangela hɛrɛ kɔnɔ y'a mɛn n'i y'o saraka o kɛra fɛn ye ni den bangela kalo tile 8 k'a daminɛ sogoma ka taa bila fɔ su
ineri waati o den kɔni o ye nafolotigi ye o ye faama ye o bɛ dalaja bɛɛ sɔrɔ kalo tile 8 ni den bangela kalo tile 9 o bangela iblisa kɔnɔ gɛlɛya b'o den ka ko la banaw bi bi a ka ten ti fura sɔrɔ bana minnu na a bɛ nagasa i bolo ɔ n'i ma gɛrɛ o dɔnbaw la sa den t'i bolo fana ni den min bangela kalo tile 10 o bangela sɔrɔ cɛ ma a bangela nafolo cɛ ma k'a daminɛ sɔgɔma fɔ awa fitiri o kalo tile 10 kɔnɔ n'i ye den sɔrɔ o kɔnɔ i kunna jara o tuma na an b'a lajɛ an b'o tɔ in to tan a ka ca dɛ an b'a tɔ to tan an bɛ taama don a la o tuma na kalo tile fɔlɔ n'i b'a fɛ ka taama kalo tile fɔlɔ i b'o taama kɛ sɔgɔma ka se midi ma i y'a faamu mɛ ni midi tɛmɛna k'i co so kana taama bilen n'o tɛ i bɛ taama i bili sara i ka teli ka accident sɔrɔ i ka teli awa ka bolifɛn bɛɛ tiɲɛ i ka teli ka kasara sɔrɔ o sirakun la n'i bɛ taa taama la kalo tile 2nan o taama waati ye sɔgɔma ka se midi ma n'i bɛ taa taama la kalo tile 3 o taama waati ye k'a daminɛ awa seli fana selilen kɔ ka taa lazara la kalo tile 3 y'o ye n'i bɛ taa taama la kalo tile 4 i bɛ taa sɔgɔma ka se fɔ awa lazara ma ɔ ni lazara sera i bɛ taama in jɔ ni lazara kɔni y'i sɔrɔ so kana taa bilen dɛ n'o tɛ i bɛ si se la kungo kɔnɔ don n'i bɛ taa taama la kalo tile 5 kana taa sɔgɔma kana taa wula fɛ i ka taama bɔ o ma kana taa kalo tile 6 kana taa sɔgɔma kana taa tile fɛ kana taa wula fɛ i ka taama bɔ a ma kalo tile 7 n'i bɛ taa taama la i bɛ taa awa sɔgɔma ka taa bila fɔ 15 heures n'o kɔni ma sɔrɔ i fɛ 15 heures mana se k'i co so ka ban o taama bɔ a ma kalo tile 8 i bɛ taama o la sɔgɔma ka taa bila fɔ lazara tɔɔrɔ t'i sɔrɔ i ka bolifɛn ti tiɲɛ wa o bɛ kɛ taama duman ye kalo tile 9 n'i wulila sɔgɔma fo ka taa bila fitiri la hali ni bolifɛn kura b'i bolo n'i ma jangɛ o bɛ t'i dépanner kungo kɔnɔ yen o y'i kunna jalen ye o tuma na kalo tile 10 o b'o cogo la o taama ka di fo ka tɛmɛ kalo tile 11 o taama ye sɔgɔma ka bila 15 heures la kalo tile 12 o taama ye sɔgɔma ka taa bila awa lazara la kalo tile 13 o taama man di kalo tile 14 o taama man di kalo tile 15 o de ye taama duman ye kalo tile 16 o taama man di 17 taama ka di ka se fɔ 15 heures ma 18 o ye taama don ɲuman ye 19 o ye taama don ɲuman ye 20 o ye taama don ɲuman ye 21 o ye iblisa ye n'i taamana i tɛ foyi sɔrɔ ni gɛlɛya tɛ ɲininkaliw b'i fɛ mɛ sɔgɔ nin ko la i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen cɛ ka voyage kɛlaw don est ce que maa bɛ se ka a yɛrɛ kalifa la ninnu siraw fɛ surtout entreprise baw an b'a ye karo bɛ ka bin siraw caman fɛ voyage sira mɔgɔ bɔtɔla bɛ seliw kɛ la an b'a mɛn karo binna accident baw kɛra a bɛ tali kɛ min don de kan a wuli kuma a wuli kuma ani mɔɔw don kuma la o de b'a kɛ o tɛ mɔgɔ ɲininka fɛn dɔw bɛ yen tile bɔtɔ a bɛ fɔ fɛn dɔw ma labitani u bɛ yɛlɛma fɔlɔ a dɔnni min kun t'an ka cɛkɔrɔbaw la ni donsokɛ kun wulila fɔlɔ n'a bɛ taa kungo kɔnɔ a bɛ taa don gabugu kɔnɔ a bɛ sɛba bugulen dɔ ja fan kan n'a ye sɛba kɔ donlen fan min na labitani bɛ yen a tɛ bɔ ka taa ye ni sɛba kɔ donlen don sisan mundugula fanfɛla in ma a bɛ bɔ dɔrɔn ka yan fanfɛla minɛ hali n'a mago bɛ yan na a b'i munumunu kungo fɛ sa de ni labitani bɛ fa min sɛba b'o dɔn ni sɛba taara bugu ka fan kelen da k'a ɲɛsinlen to labitani ma a bɛ na don k'o fan kelen ta ka bɔ fanw jɛrɔ ka na ci kɛnɛ ma k'a ji min n'a m'o kɛ o fan kelen bɛ fa tɔ bɛ tiɲɛ. O kuma na n'o kɛra sa e bɛ wuli ka sɛba in kɔ i b'o gɛn n tɛ sɛ ɲuman ye a b'a fa ci e b'a ɲɛdɔn de sɛba in bɛ min dɔn i t'a dɔn o fanen kelen in dɛ a bɛ fan tan ni kɔ a b'o tiɲɛ a funtɛni b'o tiɲɛ a ye fa in da k'a ɲɛsinlen to labitani ma a tun b'a dɔn o tuma na ni sɛba ye labitani ye a bɛ bala ka kule kwan ka boli ten a b'ale fa tiɲɛ jagokɛla bɔ kuma mana bɛn o ma i ka jago tiɲɛna n'i ka minɛnw ta don bɛnna ni ne fɛn o fɛn ma o y'i ka jago hali ni miliyari b'i bolo hali ni nson bɛ taa minɛ i la o b'i kɛ
o tuma kare fale jamala ni kare vli wati benani wati uma nyare ka kare njaman divli neverdi chama wuli la show o mai o navli do bena wati ni ma fura foi tala o kare tisa sero la o be bini mawi kare tigu kun fɛ ko n bɛ kare dama dama dɔ Mali kɔnɔ yan a kare tɛ wuli ka bɔ gari kɔnɔ f'u ka ne wele seko sisan dun n b'a fɔ dɔɔni walima sisan sera a ye wuli baati n'u wulila u bi taa hali kare kolo dɔ u b'u fɛgɛfɛgɛ f'u seyɔrɔ foyi t'u sɔrɔ mobilibatigi dɔw bɛ yen u tɛ wuli fiyewu a bɛ fɔ kɔnfa de don mais ale b'i to kɔfɛ a bɛ ne wele seko n ka wuli n b'a fɔ bɔn ni ɛri mana se dɔrɔn wuli n'a wulila minnu taara k'a to a bɛ taa sɔrɔ kirikiw dɔw m'olu ka mobiliw kɔrɔ sira la yen a bɛ taa Sefulaji ye waati kɔnɔnaw de ye anw kelen tɛ Ala ka danfɛn ye Ala ye dali kɛ a ye fɛn min da danfɛnw na Ala ka dali la o fɔlɔfɔlɔ tɛ adamaden ye koyi Ala ye dali kɛ mɛlɛkɛw de la a bɛ faamu mɛlɛkɛw dilanlen Ala ye dali kɛ k'a ba tuma min na a ye dali kɛ jumɛn na a ye ni da ni sɛki mais fɛn bɛɛ lajɛlen la Ala ye dali kɛ wahada ni kelen pe a ye ni bɛɛ da ka bɔ o la dali kɛlen kɔfɛ a sɔrɔla ka adamaden sɔrɔya ta ni k'a bɔ sɔrɔya cɛw cɛma ka sɔrɔ ka adamaden da ni ka sɔrɔ ka dali kɛ baganw na ka bagan kɛ bagan sɛki misi cɛ ni muso ɲɔgɔmɛ cɛ ni muso so cɛ ni muso saga cɛ ni muso o tuma na fɛnw kɛra nin cogo la ka sɔrɔ ka sogomisɛnninw ni fɛnw walankata ka bɔ o cɛw la i komi basaw ni korow ni fɛnw ni kaanaw ni fɛnw bɔra bama la cogo min Ala ye dali kɛ tan a ye dali kɛ ka bɔ ni kelen na Ala ye dali kɛ fɛn min na fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn ye o de ye bani hadamaden cɛman ye cɛ dalen a sɔrɔla ka mun kɛ a sɔrɔla ka tileli kɛ cɛ galaka kolo la a ye galaka kolo in lajɛ ni k'o lajɛ ka sɔrɔ ka Adama ka kuma kɔfɛ Ala ɲɛnafin bɛna ɲɛnafin bila ɔhɔ a ye galaka kolo in ne fosi o kuma na sisan awa de dala ka bɔ la a y'o dali min kɛ ni ka adamaden da cɛman k'a kɛ galaka 23 muso ni k'a kɛ galaka 24 Ala ye dali kɛ adamaden dilanlen k'a ban a denmisɛnnin ɲumani foyi man di k'a bɔ maa o maa bɛ yen k'a ye Ala sɔsɔ denmisɛnninw filɛ kɛnɛ ma sisan minnu ma Ala sɔsɔ min ma Ala sɔsɔ n'i y'a fɔ k'a ka nɛ bɔ sisan k'a digɛni k'a ka nɛ da la a nɛ bi s'a ma mais ne ni aw dɔ k'i nɛ da yɔrɔnin la ayiwa maa o maa ye Ala sɔsɔ i nɛ tɛ yan sɔrɔ bilen mais denmisɛnninw nɛ b'a sɔrɔ dɛ Baati a t'a yɛrɛ to sutura la n'i ko i b'i nɛ da la sisan i nɛ bɛ surunya ka nɛ bɔ k'a da k'a digɛni na tan a t'a sɔrɔ dɛ n'i y'a kɛ sisan i nɛ bɛ don i kɔnɔ mais denmisɛnnin dɔ n'o ko a b'a kɛ sisan min tɛ tiɲɛni dɔ fiyewu a nɛ bi da la sisan a b'a nɛ da la i b'a suya filɛ adamaden ye dɔnni tinɛ cɛ de ye adamaden ye dali tinɛ cɛ adamaden dara Ala fɛ k'a dilan cogo min n'a tora o cogo rɔ baara ka ye taa kaburu kɔnɔ kaburu dɔ la ye bani maa minnu dalen bɛ kaburu kɔnɔ maa min ma deli ka tulonkɛ k'a si kɔnɔ fiyewu n'a su donna bilahi muso min ma deli tulonkɛ kɛ fa furu cɛ cɛ ma tulonkɛ kɛ fa furu muso a dara kaburu kɔnɔ n'a y'a fɛ san wɛrɛ a bɛna sɔrɔ a b'a cogo la yen maa min tun bɛ ɲumanya kɛ n'a bɛ dunanw dɛmɛ jɔ fana bisimila ni ji ye n y'a dɔn o ye muso dɔw ka baara ye
taa kaburu dɔrɔn i bɛ kaburu dɔw ye sanji mana na dɔrɔn i b'a tɛrɛ ta sɛmɛɲɛji fɛ i b'a kɛnɛjɛni ye ta a kaburu tɛ wuro dɛ o musow kaburu tɛ bi o cɛ kaburu tɛ bi a bɛ komi dugu kɔnɔ dutigi min tun bɛ dunan to bɔ a bɛ tominɛ dɔ bɔ ka bila ko dunanw dugu bɛɛ bɛ ci tomo taga se dugu ciyɔrɔ la i bɛ taa tomo dɔ ye i bɛ so kogonin nɔ ye hali ni sanji nana i bɛ kogonin nɔ ye ta a kogonin nɔ tɛ bi o kuma na o de ye dunan to bɔla k'a so ye a y'a janto nin na nin de ye dɔnniw ye dɔnni minnu bɛ yen n'a bɛ hadamaden nafa ɲininkali dɔ b'i fɛ. Seku halisa an bɛ to ɲininkali kɔnɔna la sɛbɛn ivoirien sɔgɔlen b'i la nin wagati la i ka ɲuba saga nin a bɛ continuer wa. a bɛ continuer mais nɔgɔyaba kɛra ivoirien o y'a la. ivoirien dɔrɔn kɔfɛ mɔgɔ. diɲɛ jamana wɛrɛ ko tɛ ivoirien o. ivoirien bari ne de tun bɛ na taa ye Côte d'Ivoire ka min sigira ka ne kɔnɔ a ka ca kojugu. Seku a ka ca tiɲɛ na. wallahi bɛɛ sigira kan kɔnɔ ni tagali in teliman ma se ka kɛ u bɛ degun dɛ fɛn min tun fɔra ɲuguba saga bi kɛ u ɲɛ min na ni min ye wele min nɔgɔyaba k'u y'a la wa denko min fɔra o denfura in fana bɛ ten wa furu min fɔra o furu ta in bɛ ten kosɛbɛ Côte d'Ivoire ne tun bɛ t'o de kɛ maa o maa ɲɛ dara n kan n'i y'a d'i ma i ye furu sɔrɔ mais a bɛɛ fɛn ne filɛ maa tɛ se ka taa k'i ka du to tasuma la n'o tɛ o b'a yɛrɛ i mago t'i ka du la Mali bɛ yɔrɔ min na bi maliden bɛɛ kan ka hami ni Mali ye n'i ye maliden ɲuman ye i kan ka hami n'a ye diɲɛden ɲina komi sogo sara dalen anw ye yɔrɔ bɛnna Mali ma anw ye sara min cɛ Mali de don fasa don wa kolo don wa o kɛra anw gɛrɛsɛgɛ ye maa ti ba i ɲɛ koli ma ka cira dɛ anw gɛrɛsɛgɛ de ye Mali ye malidenw u kan ka Mali hinɛ minɛ u ka Mali hinɛ minɛ ka tɛmɛ u ka to daga kan maliden ɲuman bɛɛ kan ka Mali hinɛ minɛ ka tɛmɛ a ka dufa kɔnɔna kan maliden ɲuman bɛɛ kan ka Mali hinɛ minɛ ka tɛmɛ jɔyɔrɔ kan jɔyɔrɔ joli joli i y'o de sɔrɔ jamana in kɔnɔ yan i kɛra minisiriw ye i kɛra fɛn bɛɛ ye i kɛra directeur ye mais o bɛɛ kan o min bali k'i faso ci o min bali k'i faso ɲagami n'i kun ye ne kɛ faama ye ne Seku Amadu hali ni ne danna maire ma maire y'a sɔrɔ ko kelen ne bi da o ma ni y'o sɔrɔ n bɛ Ala barika da mais dɔ ko de fɛn ka sa fanga la mais sa la o bɛ nani k'i min n'a ka kan Ala yɔrɔ o bɛ na n'o kunbɛniyaliya ma n'o kɛra Ala b'i kɛlɛ malidenw a ye Mali hinɛ minɛ a ye Mali hinɛ minɛ su min donna Mali kɔnɔ joli min bɔnna Mali kɔnɔ san dama in na ani bana ye maa min fa bɛrɛsi t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ min b'o ma kɛ c'est que e balima tɛ Muti mara la ni min ma da o la c'est que e balima tɛ Tɔnbukutu mara la n'o tɛ anw bɛ hɛrɛ de kɔnɔ yan bi Mali kɔnɔ yan Bamako yan anw bɛ hɛrɛ de kɔnɔ hɛrɛ da ye Bamako ye hɛrɛ da ye yan ye ni yan ɲagamina anw bolo o ye anw mako salen de ye n'i y'a mɛn aw sigira yan k'a ka seko a bilebali don dɛ n'a bilela e o seko a bɛɛ bɛ taa sen na o bari n'a bilenna mobili tɛ yen foyi tɛ ɲa foyi tɛ ɲali kɛ fo a k'a dogo de sa de ka taa o ye hɛrɛ kɛlɛ bɛ maa den bɔ i taya rɔ kɛlɛ bɛ maa ka du bɔ i taya la kɛlɛ bɛ maa kɛ privé de ye wa kɛlɛ bɛ maa bila maa wɛrɛ sago de rɔ o tuma na Ala kana kɛlɛ don Mali kɔnɔ n'i y'a ye Côte d'Ivoire taga bɔra a ma teliman ye fɛn min bɛ yan sisan anw b'a dɔn wa ne ti o fɔ aw ye ni n y'a fɔ a bɛ kɔnɔ kan mais foyi ti bɔ a la Mali kɔnɔ foyi tɛ Mali sɔrɔ ne ye layidu di Mali ma jamana in ni maa o maa y'i tugu k'i b'a ɲagami jamana in n'i y'i tugu k'i b'a ɲagami Ala ti jamana in labila i ye wa i yɛrɛ bi to a dingɛ kɔnɔ Ala ti Mali labila a jugu ye fiyewu jamana in new Ala t'a labila a jugu ye dɔnnibaw n'a dɛsɛra ka dugawu kɛ dɔnnibaa ɲumanw
n'a dɛsɛra ka dugawu kɛ a ka jɔyɔrɔ nɔfɛ ani sukaro tɔni kelen minnu dira ma o nɔfɛ n'a dɛsɛra ka dafiw kɛ a faso kɔnɔ a y'o k'a yɛrɛ la wa Seku Amadu ye dugawu kɛ jamana in a tɛ bi joli rɔ jamana in tɛ bi joli kɛnɛ rɔ jamana in tɛ bi maa bolo yan a tɛ bi e de bɛ se ka bɔ yen mais a tɛ bi bi juma in na n y'o ɲini ni Ala bɛ yen hali n'i y'a sɔrɔ ko ne ka alijinɛ don ko Mali bi bɔ k'a sabu kɛ o ye ne kana don alijinɛ rɔ Mali ka bɔ n b'o ɲini Ala fɛ Ala y'o kɛ Mali ye. o se bɛ Ala de ye Ala ka jamana in kisi hali n'a bɛnna ne ka lahara sara ma Ala jamana in ka kisi maa o maa y'i tugu k'i b'a bilisa maa o maa y'i tugu k'i b'a bilisa dafiw kɛra k'a ban i b'a ta n'i se n'i ka fanga ye mais malidenw tɛ bila tasuma kɔnɔ i bɛ taa bin a dingɛ kɔnɔ ne m'a fɔ e faama karisa ne t'e fɛ e faama karisa ne fana ma ban e la mais ne ti maa dɛmɛ ne bɛ n faso de dɛmɛ an ka mɛn nin de ma o tuma Seyfula a diyara n kosɛbɛ Seku kuma ye nin ye an b'i fo kosɛbɛ ɲininkali wɛrɛ bɛ yen non Seku an b'i bila se mɔgɔ kan ka na wurudu la kosɛbɛ an ye ɲininkali kɛ ɲininkali kunba ye min ye tabaliya kun Abidjan je pense que a kun ye nin ye kosɛbɛ k'a jira Abidjan ka kɔnɔna Seku bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la nafolo ko papier ko baara ko a mana kɛ baara o baara Seku bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la nɔgɔya bɛ kɛ Ivoirien ye ka sababu kɛ a kun kan ka tali min kɛ a ma tali min kɛ Seku ka nɛgɛjuru sira WhatsApp 00223 79 19 90 19 41 mais 00223 66 57 41 12 Seyfula ka tila k'a fɔ ka d'a kan dɔw ye page créer Facebook kan ani groupe kan k'olu ye Seku Amadu ka kalandenw ye ko mɔgɔw ka 20,000 di k'u bɛ nasi d'u ma u fana kɛlen bɛ k'o de kɛ k'a jira u la Seku Amadu ka Abidjan daga ma bɔ ne tɛ wa n ka kalandenw tɛ n'a ye maa min sɔrɔ bon na a y'o minɛ ne tɛ n'a ye mɔgɔ o mɔgɔ sɔrɔ ko k'a don groupe la ne tɛ dɔw yɛrɛ ye ne ka wolosɛbɛn ɲini k'o date de naissance bɛɛ sɔrɔ n y'a dɔn ne ka wolosɛbɛn date de naissance min b'u bolo a 1958 a 1958 e sigilen filɛ e ni Ala cɛ ne b'o bɔ sisan nɔ ne ka cɛkɔrɔba sisan yɛrɛ a 1958 tiɲɛ yɛrɛ la san 60 ani kɔ ne b'o bɔ cogo di donc sisan u y'o sɛbɛn ta bandiya yɛrɛ bolo ma ka groupe dayɛlɛ u bɛ ka donc ko u ye wari min minɛ olu la k'a bɛ 100,000 bɔ donc ne ye polisiw wele polisiw ni gendarmew kɛlen bɛ ka ne enduro n y'a d'u ma fan bɛɛ dɔw minɛlen don u bolo mais u t'o déclarer fɔlɔ bari o bɛ ka k'a tɔw yira de u bɛ ka mɔgɔw kɛ cogo min na a bɛɛ bɛ minɛ Inch'Allah n'o tɛ surɔ kuma fɔra e ɲɛna 3h du matin mɔgɔ 2 minɛna donc sisan u kɛlen bɛ ka mɔgɔw fɛ dɔw nana n wele olu yɛrɛ bɛ k'u kɛ n ka kɛlɛcɛw ye olu yɛrɛ arnaqueur ye baati kɛlɛcɛw kosɛbɛ olu yɛrɛ bɛ kɛlɛ la ni bɛ se ka kɛ Seku la cogo di an b'i yɛlɛ groupe in kan i ka tiɲɛ f'u ye ale yɛrɛ b'o la kɔnɔninkuja bɛ kɔnɔ tɔw gɛn foro la e yɛrɛ ta tɛ o tuma o min bɛ sen na bɛɛ k'i jigi d'a kan c'est à dire Ala fɔra ka bɔ o kɔkɔrɔ u ye namara minnu na bɛn ni Ala nana kɛ ko Abidjan da ma bɔ u tora la olu ye janfa kɛ u ye mɔgɔw ka wariw minɛ Seku Amadu dun tɛna taa Abidjan bilen dɛ Abidjan daga bɔra a ma donc u ye minnu ka wariw minɛ a ye wuli u kɔ ne ka kalandenw tɛ n t'u dɔ bi n t'u dɔ sini n'a ye maa min sɔrɔ bon kɔnɔ ko Seku Amadu ka kalanden ne m'a bila yen diɲɛ bɛɛ ne ma kalanden sigi dugu si la wa ni y'a sigi ne b'a yira ne siranna maliyɛn ɲɛ ka kalanden sigi nin de kama ne t'a fɛ ka min mɔgɔ joli la n t'a fɛ ka min maa si joli la kuma ye nin de ye donc a y'a jan dɔ a la maa min ka hakɛ b'u bolo groupe sanfɛ a yɛrɛw nɔ don dɛ n'i bɛ se ka plainte kɛ u ka plainte kɛ u kan n'a y'a ye Seku Amadu photo b'a kan yɔrɔ o yɔrɔ a ye plainte kɛ u kan ne de ko ten groupe kelen de bɛ ne bolo o groupe kelen bɛ Facebook sanfɛ ne yɛrɛ denkɛ de y'a créé o groupe in o bɛ ne yɛrɛ sagoya de la mais tɔ minnu filɛ ka yira u la ne t'a kalama bi n t'a kalama sini
donc k'a fɔ ye ndɛti sanfɛ n'u taara sigi bon kɔnɔ Abidjan ko Cheikh Amadou ka kalandenw a ye na nasi in bi d'a ma 20,000 ayiwa n'o kɛlen don sisan u b'a waranze mais ne tɛ yen dɛ wa ne tɛna taa fana aw sago Ala sago o tuma na n bɛna cadeau min di ka fara a kan a b'a tulo ɲɛgɛnɛ jɔ a y'a tulo jɔ nin yɔrɔ in ka gɛlɛn kosɛbɛ Ala ko maa n'i b'i ka fini ko don min fini ko don bɛ maa la ni fandanya b'i la cɛ dɔ nana jɔni Bilali ye nin kuma in nakali a nana sɔrɔ ni Alakira sigilen bɛ u bɛ ka Ala kelibanciya a ko o tuma na Alakira ne nani ma fandanya de bɛ n na Alakira ko fandanya bila a ko ɔhɔ a ko dugawu kɛ n ye walasa n ka fɛn sɔrɔ kira ko a ma i ka fini ko alamisa don ani juma don ni fandanya b'i la a y'i bolo si udi kulu ɲɛ a ko hali n'i ka juru kɛra ni kulu in ye i ti sa n'i ma sara cɛ y'a ka fini ko alamisa ni juma o kɛra tuma min na nafolo bugura kabini n'a bɛ na seli la farada o farada ka n'o bɔ a la ka n'a kɛ kuɲɔ o kuɲɔ a bɛ na juma o juma ka n'o bɔ a la k'a kɛ kalo kɔnɔ cɛ yɛrɛ ti ye bilen nafolo cɛyara a seginna ka na don dɔ Alakira ma a ko ne bɛna kunnagoya kira i bɛ dugawu kɛ n ye ne dɛsɛra silamɛya la Alakira ko a ma a ko o ti dɔwɛrɛ ye i ka fini ko araba don ani samedi don cɛ y'a ka fini ko la a ka nafolo kɛra ye komi i ye tasuma don a la a banna pewu ni fandanya bɛ maa min na i ka fini ko alamisa ni juma i bɛ wari sɔrɔ a y'a janto o la n'i ye fini kura kala don min na ka bɛn samedi don ma ka taa bila tailleur so la ka bɛn o ma ka kala n'i ye fini don i la n'i ma jan kɛ i bɛ taa kaso la n'o ye soit joli kɛnɛ ka kɛ k'o fini bilen a b'a janto o la o tɛ fini kala don ye n'i bɛ taa taama gansan dɔ la taga samedi ni Ala sɔnna i bɛ segin yɛrɛ la a y'a janto nin na ni maa min b'a fɛ ka furu i ka don sina ma sina bɛ donw na ntɛnɛn ka sina o de ye alamisa ye tarata ka sina o tuma na o de ye samedi ye sina bɛ donw na ka taa fila fila ntɛnɛn ye tasuma ye alamisa ye fiɲɛ ye n'o den fila furula ɲɔgɔn ma n'u y'u bolo don ko min na dɔrɔn o bɛ kɛ baw o tuma na ntɛnɛn ye tasuma ye awa alamisa ye fiɲɛ ye o ntɛnɛn ye tasuma ye tarata ye ji ye ntɛnɛn den ni tarata n'olu ye furu kɛ foyi ti bɔ o ka so sisi kɔ aw bi bolo ba bi ɲɔgɔn fa ni ba nin so kɔnɔ a ti kɛ foyi de ye furu bɛ goya ko in bɛ nin cogo in na a y'a janjo ko ninnu tɛ kɛ ten o tuma na sa Alakira sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Ali a ye ɲininkali dɔ kɛ Alakira la Alakira ko a ma a ko ya Ali karamallahu wajiha a ko n bɛna fɛn dɔw f'i ye nin ye ladamuba de ye musow ka ko la a ko tuma min na ni furumuso b'i fɛ kana na muso ma i dalen bɛ yɔrɔ min na i ɲɛ bɛ dolow la sankolo la n'o kɛra farigan dɔ bɛ bin den kan ni den sɔrɔla a kɔnɔ fura ti sɔrɔ a bana la i bɛ diɲɛ bɛɛ yaala i tɛ fura sɔrɔ a la a ko Ali kuma min na sa ni mɔgɔw mankan ka ca dugu kɔnɔ i tulo bɛ sengaw na i kana se furumuso ma ni den sɔrɔla a kɔnɔ a den bɛ kɔrɔ tuma min na tulodimi b'a minɛ a tulo bɛ girin a ko ya Ali a fɔ musow ye muso lasiritɔ a kana kɔlɔn dayɛlɛ su dugu tila mɔ wali fitiri da n'o kɛra kaban den min bɛ sogo ni golo cɛ a bɛ kɔlɔn kɔnɔ filɛ ni den bangera den bɛ kɛ bobo ye a ko ya Ali kana na muso ma k'a sɔrɔ a bolo bɛ laada jeli la n'o kɛra a ko den bɛ ba i la a ko ya Ali kana na muso ma k'a sɔrɔ foyi nege t'a la ni den sɔrɔla a kɔnɔ den bɛ su ka k'i kan a ko ya Ali kana na muso ma ni nana ma farada la finikolon kelen cɛ ni ba aw ka jɛ o la k'aw nettoyer ni den kɔrɔla dɔrɔn a bɛ n'a ye fa dɔgɔya dɔrɔn a bɛ ba dɔgɔya n'i ko n ko i den b'i jaabi a ko ya Ali ka n'i ɲɛ damu ta furumuso kan n'i ɲɛ damu k'a kan lumière la ni den sɔrɔla a kɔnɔ den bɛ kɔrɔ tuma min na ɲɛko bi bin a kan a ko ya Ali kana na furumuso ma wala ka tile waati i kana na ma ani tilegan ndere ni den sɔrɔla a kɔnɔ o den bɛ kɛ fatɔ ye fura foyi t'o la a kunkolo bɛ wuli a hakili b'i tiɲɛ ten o y'o bannen ye
i b'o ta ka yaala ka dɛsɛ a ko ya Ali a fɔ muso lasiritɔw ye fitirida waati ani su fɛ du kɔnɔ du cɛmancɛ u kana bloki bɔ u kana k'u sigi a ko n'o kɛra kɔnɔ dɔw bi tɛmɛ n'o ja dara muso lasiritɔ kan a den mana bange den bi kɛ ɲama ye a kan tɛ se kunkolo kɔrɔ wa fura t'o la a ɲɛjɛ b'i bɔ ten daji b'i bɔ o den maa si k'i bolo san 4 den tɛ sigi wa fitiri dafɛ koli b'o cogo la a ko ya Ali a fɔ muso kɔnɔmaw ye u kana bamasogo don ni den bangera o den bi kɛ nɛnti k'a da kɔnɔ dɛ n'a ye balo sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a dun bari nɛn tɛ bama da kɔnɔ a ko muso lasirijɔ kana ntotosogo dun ɲinɛw kɛlɛ ka tigɛw cɛ k'a dogo dilaw ɲugɔrɔ muso kɔnɔma kan'o dun ni den bangela i woloden a b'a dogo e yɛrɛ la e min y'a mansa ye Ala ni denjuguya bolo wa a bi kɛ nson fana ye muso lasiritɔ ka tigɛ kɛ a jalakun na fini jalakun na k'o siri a bi kungo sira kan a bi k'o wɔrɔ k'o ɲimi ni den sɔrɔla e t'a bolo fɛn sɔrɔ bilen a ko ya Ali a fɔ furumusow ye muso min b'a da k'a kɔ don a cɛ mɔ dilan kɔnɔ ni den sɔrɔla o den bi ɲɛnatigɛ dɔrɔn n'i ye fɛn ɲini i den la a b'a f'i ye kɛnɛ kan ni ba ye fɛn ɲini a la a b'a fɔ a ye maa foyi tɛ ne bolo o b'a sɔrɔ wari b'a bolo yen i yɛrɛ woloden n'i ma taa saraka dɛbɛlikɛlaw fɛ i t'a bolo fɛn sɔrɔ e min b'i da k'i kɔdɔ i furu cɛ ma dilan na ne baw a y'a jan don nin yɔrɔw la a y'a jan don nin yɔrɔw la n dun bɛ ka k'aw baro dɔɔnin an bɛ bibilayi na ta bila yan dɔɔnin in ka bon a ka jan kosɛbɛ a diyara n kosɛbɛ nana ni fɛngɛ ye ko ka dugawu k'u ye dɔw ta ko a ma ka a ba ko o tununa na ko ka dugawu k'a ye Ala kibaru dɔw fana bɔra kungo jan k'u ka denmisɛnw bɛ k'u man kɛnɛ k'i ka dugawu k'u ye ko dɔw bɔra kungo jan ko denmisɛnw man kɛnɛ ko ka dugawu kɛ an bɛ dugawu k'u ye ko denmisɛn dɔ bɛ yen k'a ba tunun'a la ko ka dugawu k'a ye a bɛ min k'a ba tunun'a la Allahu akibaru a ba tununna yala fa tɛ yan a fa bɛ yan fa banna awɔ awɔ taara cɛkura y'a furu cɛkura ko k'a ɲɛ ta ye ni cɛkura ko k'a ɲɛ ta ye ba taara n'a la fini bila faso la fasolamɔgɔ ninnu hali tɛ don kelen ye sa fasolamɔgɔ ninnu de fana musa k'u ta ye n'u b'a gosi u b'a cɛ ta n'u y'a cɛ ta n'a ye sɔgɔma seli min a tɛ tilelafana to dun n'a ye surafana to dun a tɛ sɔgɔma seli min a kɔni nalen fɛ ka bula jamana la ne buramuso o t'ale mangoro feere a ye mangoro mɔbili kɔnɔ mɔbili fa kan k'o warawara a n'ale dara yan mɔbilitigiw y'a fɔ k'u bɛ dan ye a y'a fɔ ne buramuso ma ko e de bɛ taa mini ko ne tɛ dan dɔn wa ko na n kɔ dumuni di a taara ne y'a dumuni dɔ kan a y'o dun ne yɛrɛ kɛsira ne ye dumuni dɔ ka taa a ko ale kɔni b'a tilelafana seri min sɔgɔma daraka min a tɛ tilelafana a ma tilelafana dun a tɛ surafana to dun k'ale kɔni tɛ yan nɔ minɛ k'a ye k'a ba ɲini a faamuna donc a ti ba in yɔrɔ dɔn a tɛ ba yɔrɔ dɔn ba in taara a kun fɛ yan ba nin furulen cɛ wɛrɛ fɛ sa dɛ mais o furula cɛ wɛrɛ fɛ a m'a ɲini ba somɔgɔw fɛ yan o b'a ye ba furu ale kelen ni ba kelen yan ni ale fitinin wulilen sa ale tɛ ba faamu donc somɔgɔw m'a fɔ a ye a bɛna a ba ye ayi a b'a ye awɔ an bɛ kɛ seere Ala bɛ k'an seere nin zawiya kelen in kɔnɔ yan Ala sɔnna ba in bɛ ko la dɔn fo n'a ko a t'a den fɛ sa n'o tɛ Ala b'o kɛ nin den bɛ sira min fɛ a b'anw ka sira yɛrɛ de fɛ anw kɛ cɛŋana bɛɛ tɛmɛna nin sira suguw fɛ cɛŋana bɛɛ tɛmɛna nin sira in fɛ an bɛ dugawu k'a ye ni Ala sɔnna Ala ni e bɛ yen anw tun ye kelen ye waati dɔ Ala e y'an kɛ fila k'an cɛya fɔ k'an bolo fa Ala e y'o kɛ n'o bɛ yen ko Ala bi s'o la an b'a ɲini Ala fɛ nin den Ala k'a mansa yira a la Ala k'a ba yira a la Ala k'a ba yira a la Ala ni Alakira bonya kama sɔli ala nabi o tuma na maa o maa ye bonya kɛ ko ka dugawu kɛ Zumana ye a ka baara ko ka dugawu kɛ ba Zumana ye a bɛ a bolo ja an bɛna dugawu kɛ sisan hami o hami bɛ maa o maa la i bolo ja ni Ala sɔnna
dugaw bina kɛ ko ka dugawu kɛ Seku ye a ka kalanko la. bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب المنكر والنكر وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب في التمام وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب رمم الازراق وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب جهنم الجحيم وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب الحطمات وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب المنكر والنكر وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب يا الله يا جبار يا وحيد يا سماد الغني يا بشير يا حكيم الجنات لحق والنار لحق والسماوات لحق آمين اللهم صل على سيدنا رسول محمد الكرام الكاتبين وإمام المرسلين صلوات لله وحبيبنا وسفينا محمد بن عبد الله الكرام الكاتبين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يسمع عندهم إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يأتون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا رفيع درجة المحمد بن عبد الله الكرام الكاتبين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا وسلموا تسليما صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليم صلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah amin. Merci.